Alamsaye Nazarakalo Noé Avril ale tile 18 ye biye Samba fla ani muga ani nani ame bela jelen fo ka bela jelen wala nyumando sogomada na amasega kibariya di sabula antume sibika ofe angume kamalenga ofe angume tabuka ofe angume kalasaka ofe anya ni bela jelen do an sengoro sogomada na ka sodoka sey kana Bamako ya amara le flana ka mawe ku yere ka maide bo majamunu de manduyi nyere srano no kanu togofo Qur'an na tatige anatuguni sawla ni ulu togofo dro Qur'an rebsin atana ere ete tuguni donc ambe befo ka bela jelen wala nyumando biwla rena kuna fonu olubna na talike lakana balia ko kuma mimbe ko bankas demsan kule bamboloda sababu kera munye anadofo ola jekulu mimbe ko association appel du 20 février pour sauver le Mali conseil des ministres la kunungo ko toin ko ga achika boy anga jamana kono no bora e fana amse ga fo fana kibara wara mu fana ba mbolo ya ni juga wale keba do be no ba ko Ali Seku wafa ko jura dey fini tugu koniye alena kanna anofa mau chama kulu koni gosi uchama koni fat sara ulika jo senfe oni wulu masri tabaw ye take nyana yoromuna o komunike o fana ba mbolo ya amara kidalga ofe ko somingalo no ma sabala ko lubi bagan shuenke bagan sugu mindo umle na togomi ana onyefo polisi nyamaba kale wunu salo ke kata commissariat sabala abafo mako balakata no ye inopine kati nyada oluka yirimajo ani nyama horo ube baraka togomi demiseni muga ko olumne lenu baflabe ka ofi sabula kulu ka wulika jodo seve musukoroba do o bonena nina ka jolo école karamogo munun tuye barabla ko nala sonama ko sini kuna barata Usman Isufi Maiga ni ale blale no chefo ni kambe siga fo humu labla ni kama abole ngo jonguna Traoré fe kata minye Amadou Toumani Touré furumuso no ye lobo Traoré Modibo Keita alama hinana nga jamana kuntigi kora ataro furumuso fe Musa Traoré furumuso no e Mariam Traoré ataro fana fe ko beni kelenya ko abeka onyini amara niye ando nganye bi uladaina allame baga che ana muso demse ani mabakoro ka bela jiden fo ka wala nyumando anga kiwaria fambabna na talike conseil des ministres ale nye foli la sabula ale communiquer fana ba amule ya mau chama mbesiki ka ale kono
ni waati laban in na balaka wiliw bingaliw ale ni dugujukɔrɔmugu ka olu don yɔrɔ caman na maaw n'u bolominɛnw k'olu kɛ kɛnɛmaminɛnw ye o degun wulikajɔw ani ka kaariw tunu kaari minnu ni taafantigiw la ni nafantigiw la kɔsana ta ye wolomasiri tabaw ye wulikajɔ kɛ o la ninnu ye ko ye min ye bankasi denmisɛnninw dusu kasi u ye wulikajɔ kɛ bi ka kɔn wulikajɔ in ye u y'a yira ko dɔngɔnɔduguw kɔnɔna ko maaw sɛgɛnnen don a mara u ka kuma ti ngalon ye dɛ cɛkɔrɔba dɔ n'o ye san ka dugutigi ye san 80 maa lakodɔnbali dɔw taara mugu ci ale la u y'a cɛ ka taa n'a ye Somine Dolo tɔgɔla dɔgɔtɔrɔso la ala y'a ka kalifa minɛ a la kaari fana o fana n'a minɛnw nka min y'an ka sɔrɔdasiw ye olu ye wulikajɔ kɛ o wulikajɔ yɛrɛ senfɛ an ka sɔrɔdasi dɔw joginna nka min ye kaari ninnu dɔw ye olu sera ka minɛ bi denmisɛnw bankas u ko k'u ka bɔli kun ye fɛn fila ye bankas ale sira min bɛ bɔ yen ka se ka na fo Baɲangara kɔnɔna na Sogobiya ani Paru ni ɲɔgɔn cɛ ko sɔrɔdasiw ka taa kan dɔ sigi yen laɲini filanan donso minnu bɛ u fan fɛ ko olu dɔw olu ni wolomasiri tabaw ka se ka wulikajɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a bɛ fɔ ma ko patrouille mixte k'u sigilen don siraba kan u bɛ k'o jaabi de kɔnɔ tiɲɛ don bi bankas kɔnɔna maa caman ye a f'u ɲɛna k'u ka sabali k'u ka nin ko in jɔ nka u ka laselikɛlaw ko ko u bɛ ka jaabi kɔnɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen na amara dusukun tɛ ko kunberekun maa caman y'a yira fana k'a fɔ dɔngɔnɔdugu caman kɔnɔna na nin basigiyabaliya kelen a ɲɔ ɲɛlen don ye kosɛbɛ gawokaw fana fɛ yen olu fana y'u ka degun fɔ Minaka n'a Tɛnkudugu n'a Bolomadadugu bɛɛ lajɛlen olu bɛɛ lajɛlen fana y'a yira k'a fɔ ko degun bɛ u kan amara a banna ta waleya fɛn fɛn filɛ ka fɔ nin ye a si tɛ da an ka wolomasiri tabaw tulo kan n'u tɛ wulikajɔ kɛ jamana in ka bon a ko lasagoli a ko ma nɔgɔn kosɛbɛ min ye dɔngɔnɔduguw kɔnɔna na maaw y'a yira k'a fɔ ko nin waati laban in na ko olu b'a fɛ sigikafɔ o de ka kɛ o sigikafɔ fana sera ka kɛ u yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'u ka laɲinibaw ye min ye komini 49 min bɛ kadɔ dugu kɔnɔna na n'o ye Baɲangaraw ye k'a fɔ dɔngɔnɔdugu kɔnɔna na n'o ye Baɲangara région ye a bɛɛ lajɛlen sera k'a ka jɛrɛ kɛ laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen minnu b'u bolo o ye k'a fɔ marifa bɛ cɛ o cɛ bolo n'i tɛ sɔrɔdasi ye i k'a bila maa minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka don sɔrɔdasiya la da ka yɛlɛ u ye olu ka don u ka laɲini filanan ye min ye jamana ɲɛmaaw jamana baarakɛlaw wolomasiri tabaw administration maaw préfet ni sous-préfet ba ka don u la u ka se ka jamanaden bɛɛ lajɛlen bila minɛn kelen kɔnɔna na laɲini wɛrɛ tɔn minnu bɛ yen n'o olu ni maaw ka jamuko ni tɔgɔko bɛ taa ɲɔgɔn na k'a lajɛ k'o ko sumaya dɔɔni yaasa jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ dɔngɔnɔw caman nana ka na u ka lakaliliw kɛ u ka kominiw kɔnɔna na sisan u bɛ labɛn de la yaasa min ye phase régionale ye o bɛ se ka taa kɛ cogo min na Baɲangara sibiri nata in don bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen o jɛrɛ labɛnw bɛ sen na gouverneur ale bolo maa caman y'a yira ko nin waati laban in na sɛgɛnw kɛlen don degun kɛlen don ko in bɛ se ka kɛ cogo o cogo ɲɛ ka sɔrɔ a la o ye sigikafɔ ye n'o jaabiw taara baara ka kɛ o la nka yan'o cɛ amara dɔw ko k'a ko teliya sabula bi olu yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko waleya minnu bɛ sen na wulikajɔ minnu bɛ sen na sɔrɔdasiw ni jamana yɛrɛ kɛlen don ka danaya da maa minnu kan ka taa u sigi u fɛ yen u ni dɛmɛ ka kan u ka baara la yaasa u ka se ka sinsin tiɲɛ na dɔw fana t'a fɛ armée ka kɔgɔ koyi dɔw fana t'a fɛ min ye préfet ni sous-préfet ye olu ka sigi dɔw yɛrɛ t'a fɛ basigi ni lafiya yɛrɛ fana ka na o maaw fana bɛ a la nka o bɛɛ n'a ta
jama fanba ka laɲini ye min ye lafiya kana ni lafiya nana fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ o kɔnɔ n'ala sɔnna a ma su in na dɔngɔnɔw minnu ye wulikajɔ kɛ bankas u ka kumakan b'an bolo an n'a salo bi su in na maaw ka a lamɛn débat politique ale émission waati la sabula bataki ni video ni fɛn mun nana amara a bɛ wakande fa han wa bɛɛ y'i ta ci an bɛ dugawu kɛ min ye gouverneur ye a bɛ baara min na Baɲangara kɔnɔna na n'o ye Mohamed El Beshir ye ala k'a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen dɛmɛ min ye cɛfɔ ni kanbɛ ye lasigi mun bɛ senna ala ka olu timɛko ɲuman di Baɲangara bɛɛ lajɛlen ma wolomasiri tabaw n'o ye baro kɛlɛtigi n'a ka maaw ye Umar Jara chef d'état-major général de l'armée ale ye bataki bɔ ka tɛmɛ diripa fɛ ko min ye wolomasiri tabaw ye u ka wulikajɔ min bɛ ka ɲɛsin Bamanan wale ni Nijuga wale tabaw ma k'a ko bɛ senna kalo in tile 12 u ye maa bɔnɛ a nin na k'a fɔ ka maa n'a bolomaw bɛɛ lajɛlen nɔfɛmaw bɛɛ lajɛlen gosi n'o ye Ali Seku ye u bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Ali Joradi ale yɛrɛ tun ye ɲɛmaaba ye Dogo kɔnɔna na an ye nin fɔ ka tɛmɛ Yuwaru mara la an kun ma kamalen tɔgɔ de sɔrɔ armée y'a sɛbɛntiya ko waleya in kɛra kalo tile 12 a mara wulikajɔ in sɔrɔla mun fɛ an ka sɔrɔdasiw de bɔra patrouille la Lere ka na fɔ Yuwaru u segintɔ ninnu taara jan da u ɲɛ jaw kun t'a dɔn ko armée ye turu 2 k'u la olu ye u girin ka da minnu kan u ye Samori ka fɛɛrɛ k'u la k'u kɔtɔrɔma bɔ n'u ye ka n'u yɛrɛ minɛ u ka jan kɔnɔna na a maa kelen a n'a bolominɛw a si ma se ka taa yɔrɔ si tiɲɛni barika bonyana sabula dugudenw olu ye kibaruya ninnu sɔrɔ u ko maa ma falen jɔyɔrɔ sabanantigi don Amadu Kufa ale kɛrɛfɛla la Yuwaru mara la wa min ye waleya caman ye a y'o ta k'o ɲɛsin maaw ma dugula dugu b'a fɔ ma ko lawniya waleya in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛra ye wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye ka tɛmɛ diripa fɛ ko nin kalo in tile 18 tɛ bi ye sawa nin ye Nijuga wale ni Bamanan wale kɛbaa wɛrɛ ye Asan n'u b'a wele ko Sheikh Umar ko ale fana n'a nɔfɛmaw ko olu ɲinini ani u bɛrɛbɛrɛli ko kɔni y'a to k'u ye mugujugu dɔw kɔni ci min ye maaw n'u bolominɛw ye olu bɛ se ka kisi cogo min armée y'a yira k'a fɔ ko min ye maa kofɔlen ye u y'o o fana n'a nɔfɛmaw k'olu kɔni bɛɛ lajɛlen olu fana bɔ baara la armée ka communiqué la a y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ minnu kɛra ka ɲɛsin nin maa ninnu ma ko dɔ wɛrɛ tilara ka far'o kan Bana Kabiyo Sofara kana se fo Jɛnɛ marabolo kɔnɔna na k'o y'a to u sera ka Nijuga wale ni Bamanan wale kɛbaa caman gɛn ka daga bɔ maaw da la maa minnu bɛ yen bi n'u kun taalen don u sigi jagaminɛw ni fɛnw na u bolominɛw caman u sera ka olu to yen sabula maa minnu bɛ yen ni olu kɔni kisira olu dɔw sera ka duuru don fiɲɛ na ka taa ka minɛnw bɛɛ lajɛlen to wolomasiri tabaw ko k'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri k'o bɛ to senna ko yaasa maaw n'u bolominɛw olu bɛ se ka kisi cogo min Kidalikaw fɛ yen sɔmin kɛlen don maa 3 la amara k'olu bɛ bagan suɲɛ de kɛ wa o minɛna koyi nin kalo in tile 17 o tɛ kunun ye sawa k'an ka wolomasiri taba minnu bɛ Kidali kɔnɔna na a yera k'a fɔ ko olu ye sigana sɔrɔ ka kɛ ni kunnafoni ye kunnafoni min bɔra dugudenw yɔrɔ cɛkɔrɔba dɔ ko a n'a den 2 olu kɔni kun bɛna dɔrɔn ka na maaw ka ɲaamɛw k'olu cɛ ka taa n'u ye k'u kooro ka taa n'u ye dugu bɔdanin na ye u yɛrɛ ka du kɔnɔna na ye n'u y'u kooro fitiri waati u b'u kan suwa u y'u fa k'u boso ni dugu jɛra sugu ti jɔ sa wa ɲaamɛ sugu bɛ yan ɲaamɛ sugu datuma b'an bolo a y'a kɛ tan ja u bɛ ka mɔgɔw ka ɲaamɛ de suɲɛ ka taa a fa ka n'a feere u yɛrɛ ma tuguni sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na cɛkɔrɔba in n'a den 2 u kɔni ko ko u ɲininka u dalakan na waleya in min ye u bila a la ani kun jumɛn na u bɛ ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ko nin waati in na Kidali dugudenw u bɛ kibaruya sanuman di yaasa u ka kisi
ni n'a waleya ɲɔgɔnna cɛjugu ma waleya minnu b'a to u bɛ dugudenw tɔw kisi kojugu ma dugu yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na kira a n'a bolomada dugu n'a tɛnɛmada dugu bɛɛ lajɛlen a n'a kɔnɔna na lafiya bɛ se ka kɛ cogo min ba fila bɛ k'aw fɛ yen ko funankɛni 20 olu welelen don dɛ u welela kun jumɛn na musokɔrɔba dɔ de bɛ yen ko o fatura dɔgɔkun tɛmɛnen k'a sababuya kɛ denmisɛnnin gurupu 2 cɛmanninw ni musomanninw k'olu tun bɛ mankan na mankan in senfɛ sa mankan in yɛrɛ kɛra yɔrɔ min na sa o ye sagafe u y'a ye k'a fɔ ko min ye kilomɛtiri 20 ɲɔgɔnna o b'a ni Bafula bɛ dugu kɔnɔna yɛrɛ kɛ a bɛ Janko commune kɔnɔna na brigade min bɛ Bafula bɛ ale kɔni npogotiginin ni cɛmannin maa 20 ɲɔgɔnna minɛ ko sigana kɛlen d'u la k'u sen bɛ musokɔrɔba in faali la koyi ko sabula ko musokɔrɔba ko tuma min na nin denmisɛnnin gurupu 2 bɛ ɲɔgɔn na ko kamalennin dɔ filɛ nin kana yɛlɛ a ka moto sanfɛ ka moto funu ka taa don jamatu la maa minnu bɛ kɛlɛ la olu a y'olu jɛ yɔrɔ min ka taa musokɔrɔba minɛ a ten na ka o ten na a kunkolo bɛɛ lajɛlen nɔɔni ɲɔgɔn na ka moto boli ka yɛlɛ o kan o nɔgɔnin fɛ a mana ko musokɔrɔba sara ye a fɔra sa ko denmisɛnnin minnu tun bɛ moto pan ni ɲɔgɔn gosi ni ɲɔgɔn fɛn na ko k'u ɲini o de la gendarme olu ye 20 minɛ fɔlɔ u b'o sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na ye gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ man ko koyi musokɔrɔba an bɛ dugawu kɛ k'Ala k'a dayɔrɔ sumaya min ye gendarme ye u ka sɛgɛsɛgɛli Ala ka jaabi ɲuman bɔ a la min b'a to denmisɛnninw u b'u yɛrɛ minɛ nin balawuma ko ninnu dɔw ma Kajolokaw fɛ yen Sinabu bolofara min bɛ yen olu tun y'a jira k'a fɔ k'u ye baara bila kɛ n'o ye école karamɔgɔw ye sabula u ɲɔgɔnna dɔ bɛ yen a kun fɔra ko ka taa togoda dugu dɔ la ko ka taa kalan kɛ yen kalanko in kɔni u y'a jira k'a fɔ k'olu école karamɔgɔ ɲɔgɔn in ko n'a taara k'a man kɛnɛ a bɛ furakɛli min kɛ ko fura tɛ sɔrɔ a bɛ ka taa dugu min na olu fana bɛɛ sina ka lagɛrɛ bila ka bi ten k'olu tɛ kalan kɛ tuguni koyi u y'u cɛ ka taa n'u bɛɛ lajɛlen Sikaso min ye académie directeur ka fara u ka dugu kabilatigiw kan min ye école somaw ye dugutigiw bɛɛ lajɛlen nana sa u ni ninnu kumana u ko n'Ala sɔnna a ma amara sini k'u bɛ lagɛrɛ ta Kajolo kɔnɔna na ka se ka kalan kɛ bɛnkan kɔni kɛra min kan directeur de l'académie ko k'an k'o to yen ko n'u bɛ kalan kɛ u ka kalan kɛ fɔlɔ a tɔ o na ɲɛnabɔ don nataw kɔnɔna na yaasa min ye kalanko yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ école karamɔgɔ in o na ɲɛɲini a ka ko la CPI ale kun ye nɔminɛli kɛ ka ɲɛsin maa ma maa min ni o kun kɛlen don maafa gende sigibaa ye Tunbutukaw fɛ yen kamalen tɔgɔ ye ko Hassan Ag Abdul Aziz Ag Mohamed Ag Mahmud nin tɔgɔ in ka ja dɛ Ag fila tɔgɔ kelen ko maa in polisiso min kun sigilen don Ɲugawale ni Bamajawale kɛbaaw fɛ waati min na Tɔnbukutu ka mara kɔnɔna na k'a daminɛ avril kalo tile fɔlɔ san 2012 ka taa se janvier kalo tile 28 san 2023 ma k'ale de tun bɛ u ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ i k'an ka gosi wo badɛbɛ dasili k'an ka di kan wo i k'an ka bila jɔnya baara la o ka maaw di furu jagoya la o walima i ka taa baara min kɛ min b'i ni degun o ko kamalen de tun b'a bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan Tɔnbukutu kɔnɔna na cour pénal ko ale kɔni ye kamalen ka kiiri kɛ ko n'Ala sɔnna a ma min ye Al Hassan Ag Abdul Aziz Ag Mohamed Ag Mahmud k'a ka kiiri jaabi k'o bɛna na bɔ juin kalo tile 26 san 2024 nɛgɛ kanɲɛ 10 ka bɛn Bamakɔ heure ma amara an b'a fɔ maaw ye CPI ale ka baarakɛcogo la ni ko kɛra i ka jamana kɔnɔ ale tɛ girin k'i da don a la ten dɛ ale b'a da don ko o ko la o ye n'aw ka sariyatigiw ma mun ta a b'a da don fɛn mun na fana fɛn minnu bɛ yen ni olu ye ko ye ni maaw yɛrɛ ma kiiri sigi u kan n'o tɛ ko o ko mana kɛ ni enquête b'o kan CPI da tɛ don o la wa an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna fana CPI bolofara b'an ka jamana kɔnɔ yan u na anw yɛrɛ bɛ baara kɛ sabula u bɛ to ka na k'u ka baarakɛcogo ɲɛfɔ an ye u bɛ kalan kɛ mɔgɔw kunna wa ɲɛmaa min bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan o ye musolaka ye an yɛrɛ ka denmisɛnnin caman bɛ baara la bolofara in kɔnɔna na hali kiiri in daminɛna fo ka na se sisan ma
u bɛ kunnafoni di mɔgɔw ma yaasa mɔgɔw ka se ka faamuyali kɛ a ko la. CPI ale tɛ taa jamana la ni m'a ka jɛ n'a ka sariya ye, wa n'i y'a ye dugu o dugu la o dugu jɛlen don n'a ka sariya ye. An bɛ dugawu kɛ min ye kamalen ka kiiri jaabi Ala ko o yira an na. An ka wulada in na saraba o ye conseil des ministres min kɛra kunungo araba avril kalo tile 17 conseil des ministres ka lajɛ kɛra colonel Asimi Goita ale ka yamaruya kɔnɔna na Kuluba faama sigiyɔrɔ la k'u ye ministres lamɛn u kan ka baara minnu kɛ ani baara minnu bolodalen n'u bolo, sariya kisɛ minnu b'u bolo an'u ye laɲini minnu kɛ yaasa olu baara bɛ se ka kɛ cogo min. Ministre d'État, ministre de l'administration territoriale ani décentralisation k'a ye conseil des ministres ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko min ye association min tɔgɔ ye ko appel du 20 février pour sauver le Mali ale ni parti politique dɔw de faralen ɲɔgɔn kan ni tɔnjɛkulu ko jɛrɛ mun bɛ bi ko olu ko n'a y'a sɔrɔ sariyaw mun b'an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ parti politique sigi ani sariya minnu bɛ yen n'o bɛ tɔnjɛkulu sigi n'o ye association ye n'o yɛrɛ bayɛlɛmana ka kɛ ni sariya kuraw ye ko n'i y'o sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ ko b'a yira bi k'a fɔ ko min ye dan sigilen don bɛɛ lajɛlen ka baara kɛcogo la an ka jamana kɔnɔ ko kuma tɛ nin waati in na a fɔlen don ko parti politique k'olu ni regroupement k'olu kɔni ka wuli ka jɔ kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka kɛ fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye k'o ti bɛn an ka jamana kɔnɔ ko kuma tɛ ko n'a bɛ jamana a bɛ a sɔsɔ k'a sariyaw sɔsɔ min ye taabolo ko k'olu sɔsɔ. Min ye association in ye sa n'u u b'a fɔ ma ko appel du 20 février pour sauver le Mali ko ale ka baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'u bɛnnen don waleyaw ma waleya minnu bɛ tali kɛ ka degun ta ka ɲɛsin Mali ma a bɛ muruti bolodali baaraw kɛ min ye jamana yɛrɛ bɛ se ka kari a kun kan cogo min Mali yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya n'a ka kelenya k'a ye dan sigi nin bɛɛ lajɛlen na k'o de kama sa ministre ko a ye jateminɛli fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ sa ko min ye association in ye n'a bɛ fɔ ma ko appel du 20 février pour sauver le Mali k'a cira ka bɔ yen han ko k'a ta bila sa ko min ye tɔn in kɔni ye ko nin y'a ka ko bannen ye. Ministre n'o ye administration territoriale a ye conseil des ministres ladɔnniya k'a fɔ fana ko min ye école karamɔgɔw ka tali kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ kɛ collectivités kɔnɔna na ko san 2023 ta ko musakaw kun labɔra ka ban ale ni ministre min bɛ sɔrɔ ko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Aluseni Sanu ye k'u kun ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɛn ni décembre kalo tile 29 tɛmɛnen ye ko u na école karamɔgɔ 684 ta min ye école karamɔgɔ ninnu ye sa olu kɔni bɛna bila collectivités ka sira de kan maa minnu bɛ yen n'u ye lujuratɔ ye tali in senfɛ 100 siradala 15 o bɛ jɔyɔrɔ bɛ di olu ma ni jaabiw bɔra o n'u na mɔɔ na ta olu la olu ka jaabiw ka kɛɲɛ n'o ye min ye ɲɔgɔndan in ye n'o ye recrutement in ye a baara kan ka kɛ cogo min na sa ko sanayɛlɛ camancɛ kalanso ale ni denmisɛnnin kalanso a bɛ fɔ minnu ma sa ko enseignement spécialisé o maa 49 k'o kan ka yala catégorie A ni B de ko a bɛna tila olu ni ɲɔgɔn cɛ école karamɔgɔ kunda min ye ɲɔgɔndan in kɛcogo ye a labɛn cogo sɛbɛn don cogo ale ni fɛn o fɛn kan ka k'a kɛcogo la n'a don k'u bɛna o kɛ bataki ye ministre de l'administration territoriale n'o ye colonel Ablaye Mayiga ye ale y'o lase conseil des ministres ma. Ministre filanan min taara ni kuma wɛrɛ ye yen tuguni o ye ministre de la refondation de l'État ye Ibrahim Ikasa Mayiga a ko k'a bɛ conseil des ministres ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko conseil national de transition n'o ye CNT ko olu y'u ka session min tɔgɔ ye ko avril session k'u y'o daminɛ ko baara in daminɛ na avril kalo tile 8 dayɛlɛli kɛnɛ kan sa ko min ye CNT ɲɛmaa ye k'a yɛrɛ tun bɛ yen n'o ye colonel Maliki Jaw ye premier ministre calatigɛ jɛkulu n'an b'a fɔ olu ma ko institution ɲɛmaaw k'olu tun bɛ yen Bamako politique ɲɛmaaw ka taa se gouverneur ma min ye maire ye ale ni lasigiden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ k'olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen min ye CNT ye ko a kan ka sɛbɛn kura minnu ta o bɛ taa se fo sɛbɛn 20 ma sariyakisɛ kura minnu fana n'a kan ka olu baara kɛ o la belebelebaw ye mun ye o ye code pénal ye ani code de procédure pénale o ye sariya ko ta nasira ye yɛlɛmaba min kan ka don o la kiiri tigɛcogo ni kiiri jaabiw kow la ale ni réseau électrique n'o o wari ko u kan ka kuma o fana kan ko session in senfɛ k'u bɛna garisɛgɛ u bɛna dayɛlɛli kɛ premier ministre ale kana ɲɛfɔli kɛ gouvernement ye baara minnu kɛ ko n'Ala sɔnna ma ko min ye CNT maaw ye n'u ka bureau ye ɲɔgɔn ye tuma min k'u na o don n'o waati fɔ premier ministre ye k'a ka se ka na ɲɛfɔli kɛ gouvernement sera ka baaraba minnu kɛ o b'a to min ye degun mun sɔrɔla baara la
gɛlɛya minnu b'a a la k'a na o da maaw tulo kan wa malidenw olu n'a dɔn k'a fɔ ko baara min bɛ sen na minisiri min bɛ réconciliation ni paix kunna n'o ye colonel major Ismaël Wage ye ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a fɔ ko ka kɛ ni accord d'Alger banni ye min ye baarakɛbolo cakɛda minnu tun bɛ ale bolo ko olu caman kɔni tɛna se ka baara kɛ tuguni o de la mars kalo in tile 29 ale ye laɲini kɛ sa k'a jira k'a fɔ ko min ye jɛkulu minnu bɛ yen n'u olu kɔni mɔbiliw tun b'u bolo k'u kana n'u ye keba ko maa dɔw nana n'u ka mɔbili han ko nka k'a bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan yaasa min ye mɔbili tɔ bɛɛ lajɛlen ka na jɛkulu dɔw fana bɛ yen olu ka baara kɛcogo ko u bɛna na olu yɛlɛma sabula ale ka minisiriso kan ka i sinsin o kan colonel major Ismaël Wage y'a jira fana k'a fɔ k'u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa maa kura minnu kan ka don min ye comité technique de sécurité ani équipe mobile de vérification o kɔnɔna na ko u n'o fɛɛrɛ n'o dabaliw tigɛ u bɛ se ka bila sen kan cogo min na minisiri min bɛ baara ko kunna ale ni faso yɛrɛ ka cakɛda ko kunna ka taa se cɛfɔ ni kan ma baarakɛlaw ka lafasa jɛkulu ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Fasun Kulubali ye a ko ko ɲɔgɔndan min kun kuma cayara kosɛbɛ ni a yuruguyurugu ye ale yɛrɛ nɔfɛ maa caman lata kaso la ka ban ko segin kɛra a kan k'a daminɛ avril kalo tile 13 ka taa bila tile 14 na san 2024 k'a kun fɔlɔw kɛra Bamakɔ ale ni région kɔnɔnaw an ka sigidaw kɔnɔnaw la yɔrɔ 6 talen no ɲɔgɔndan in kan ka kɛ dɔgɔkun 3nan 4nan ko kan ka kɛ senna avril kalo tile 20 ka taa sa tile 21 ma ko kalan ɲɔgɔndan in kɔni kɛ kun ye min ye ka se ka maaw ta maa minnu ye ingénierie informatique la ingénierie statistique la technicien statistique technicien informatique instructeur de jeunesse sport technicien des arts et de la culture documentation administration ka taa se communication ma ko olu de kan ka ta ka di faso ka cakɛda ma min ye Fasun ye k'a b'a da conseil des ministres fana tulo kan ko baarakɛlaw ko olu bɛ wuli ka jɔ la u ka premier mai bɛ se ka kɛ cogo min ko premier mai fête kɔni k'o ye laada an ka jamana kɔnɔ kabini san 1963 san ko Mali ye o laada sigi baarakɛlaw ka lafasa jɛkulu olu bɛ défilé kɛ ko ɲinan k'u bɛna na défilé kɛ tuguni k'a bɛna na tali kɛ bɛn ni kelenya la ani baara ni grève ale ni baarakɛlaw ni hakɛ min ka kan u ka baarakɛyɔrɔw la ko kuma bɛna na tali kɛ o la ko bɛna na kɛ sababuya ye sababuya min baarakɛla bɛɛ lajɛlen bɛna na i ka hakilinaw fɔ kunnafonidiw bɛna na kɛ min ye communiqué de presse ye fana ko u na olu taama kɛ a senfɛ minisiri min maliyɛn minnu sigilen don kɔkan kunna n'o ye Musa Atayɛri ye ale y'a fɔ conseil des ministres maaw ye ko maliyɛn minnu bɛ kɔkan nin waati na k'a caman dɔw nali bɛ ka gɛlɛya ko n'i dun y'a jateminɛ diɲɛseleke naani ka tɔnjɛkulu min bɛ yen n'o o bɛ maa minnu bɛ kɔkan olu ka nali ko k'u dɛmɛ la n'o ye OIM ye k'a y'a jira k'a fɔ ko Mali de kɔni bɛ na ni maa caman ye ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan k'a daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ la ka na se avril kalo tile 11 ma san 2024 ko Mali gouvernement ale ka wuli ka jɔ hukumu kɔnɔna na ale sera ka baara minnu kɛ o ye ka na ni maa 3,209 ye ka bɔ kɔkan jamanaw la ko nka ko nin waati in na ko dɔw nali ko bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ u ma min ye maa dɔw ye ko olu ka o tɛ Marɔkukan ninnu ye sa wa ko o de la ko lasigiden minnu bɛ yen o jamanaw kɔnɔ a b'a ɲini gouvernement fɛ sa u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ olu ka se ka u dɛmɛ olu bɛ se ka na cogo min na ka segin ka na an ka jamana kɔnɔ minisiri min bɛ sɛnɛko kunna n'o ye Lasinɛ Kulu Danbele ye ale fana ye kibaruya di conseil des ministres ma ko sɛnɛ muso minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛnɛ kɛ an fanfɛ bolo fɛ n'o olu kan ka sumansi kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi u yɛrɛ tɔgɔ la ka se ka baara kɛ u yɛrɛ tɔgɔ la k'olu ka assemblée générale belebeleba k'o kan ka kɛ an fɛ yan Bamakɔ kalo in tile 23 n'a tile 24 k'a kɛ kun ye musolaka ninnu yɛrɛ bɛ se k'u jɔ u kolo la cogo min sumansi kɛrɛnkɛrɛnnenw k'olu sɔrɔ k'u yɛrɛ ka baara kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ min ye assemblée ba in ye ko a bɛna n'a to an fanfɛ bolo musow minnu bɛ sɛnɛko hukumu kɔnɔna na olu yɛrɛ ka se ka u ka bureau sigi sati ni règlement intérieur k'o sigi u ka réseau belebeleba k'o sigi min ye réseau yɛrɛ ɲɛmaayaw ye fana n'a jɔyɔrɔ k'olu bɛɛ lajɛlen di yaasa ale ni sariya kisɛw bɛ taa ɲɔgɔn fɛ cogo min na u ka se k'u ka baara kɛ minisiri min bɛ minisiri min bɛ muso denbaya kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a fɔ ko Mali bɛ labɛnna ka taa Genève-kaw fɛ yen denmisɛnninw tɔgɔla jɛrɛ min bɛ kɛ n'o ta ko 96nan kan ka kɛ Genève-kaw fɛ yen Suisse ko Mali kan ka taa o kɛnɛ kan
ko sabula ko san 2020 sɛbɛn minnu bɔra ani baara minnu kɛra ko olu bɛɛ lajɛlen kimɛli kan ka kɛ Mali fɛ. O de la sa olu kɔni ye maa mafalenw fara ɲɔgɔn kan minisiriso minnu bɛ yen n'olu kunkanko don olu bɛ k'o baaraw labɛn yaasa ka se ka taa Mali ale jɔyɔrɔ fa ka kɛ ni nin sɛbɛn ninnu ye. A y'a jira k'a fɔ ko ale kelen tɛna na taa minisiriso minnu bɛ yen n'olu bɛ denmisɛnninw ka ko kunna ko olu n'a na baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ. Minisiri min bɛ bagan mara jɛgɛmɔ kunna n'o ye Yuba Ba ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a fɔ ko min ye sɛnɛkɛlaw ka salon belebeleba a bɛ fɔ min ma ko Agri Show k'o ta ko 29nan o kan ka taa kɛ Berezilikaw fɛ yen avril kalo tile 29 ka taa bila mai kalo tile 3 la Sao Paulo k'a bɛ kɛ olu fɛ yen. Mali ko ale kan ka taa o kɛnɛ kan ko sabula ko an ni Berezil kun ye ko dɔw sigi ɲɔgɔn sen kan ka kɛ ni bagankow ye ale ni bagan dumunikow ni nɔnɔkow ye ko o baaraw o bolonɔbila sɛbɛn dɔw bɛ yen ko olu kan ka taa fa siri Berezilikaw fɛ yen jɛrɛ in ale kɛrɛfɛla la min ye wulikajɔ in ye sa Mali ka taali ko nin ko in kɛnɛ kan k'a bɛna na to fana université ba min bɛ Berezilikaw fɛ yen n'o ye Lavra ye u n'olu na se ka baara fana kɛ bagan mara ta nasira fɛ kuma tɛ misiw ale ni jɛgɛw fo ka taa se da dumuni fɛn wɛrɛw ma olu bɛ se ka lasago cogo min na an yɛrɛ fɛ an bɛ se ka an ɲɛmadaw ma cogo min na ka baara kɛ ko min ye an n'u ka bolodi ɲɔgɔnma in k'a bɛna n'a to dɔnni min bɛ u bolo u k'o dɔnni di an ka maaw ma an ka se ka na baara kɛ ni o ye. Minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ani yiriwali ko kunna ale y'a jira k'a fɔ conseil de ministre la ko banaba 2 min bɛ yen bi n'o kɔni kun kɛlen don k'an ka jamana fɛ min ye coronavirus ye ko ale kɔni jɔlen don kosɛbɛ maa kura ma sɔrɔ maa min ye bana yira maa min na bana filanan min fana bɛ yen n'o ye dengue ye k'o fana b'o cogoya la dɔgɔkun tɛmɛnen ko o ni nin dɔgɔkun in kɔni k'u cɛ ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ maa kura ma sɔrɔ président n'o o ye colonel Assimi Goïta ye k'a b'a ɲini maliden cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen fɛ k'an ka tanganaw kɛ ani ka bana in kunbɛli baaraw kɛ yaasa an bɛ se ka tanga cogo min. Bamako avril kalo tile 17 san 2024 secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali nin ye conseil de ministre ta ye su in na an na ɲɔgɔn sɔrɔ débat politique kɛmɛ i ka maaw kɛra maa ye koyi depuis dugu jɛra kuran m'anw fɛ yan nka u tɛ sɔn tanuni ma u tɛ sɔn tanuni n bɛ k'o de fɔ Amara ɲɛna n ko n'an y'u tanu sisan wa i bɛ taa sɔrɔ dɔw fana ko ko aw y'aw diya dɛ ko a t'anw fɛ yen bon an kɔni bɛ dugawu kɛ a ka se ka to yen an ka se ka débat kɛ n'a ye parce que a ko ka ɲi ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an kun taara Sibi Alimanw olu ka centre de formation min bɛ yen n'a bɛ f'a ma ko CAS n'a ɲɛmaaya bɛ Sala Babi bolo Mali kɔnɔ Alimanw ka banque dɔ bɛ yen ko KFW olu maaw u ka bolofara ɲɛmaaya bɛ maa min bolo farafinna kɔnɔna na yan an fanfɛ bolo o de bɛ taamala farafinna a nana ka na Sala Babi ninnu ka centre lajɛ ko muso minnu bɛ yen u bɛ wari di muso minnu ma u ka kalan kɛ u bɛ na olu di Sala ninnu ma u k'o kɛ donc o kɛnɛ kan u y'an wele an taara ka taa Sibi an tilenna yen an ka wari bɛɛ taara mangoro la dɛ cɛ Sibi mangoro da ka gɛlɛn dɛ fitinin muso ma ko joli ko 200 400 an di den kelen di Amara ma komi ale ma taa an bɛ Sala n'a ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo n'Ala sɔnna a ma ja minnu sɔrɔla kɛnɛ kan ne ni kɛba an tun bɛ yen an na o tila k'o bɛn nɛgɛmanw k'o di maaw ma u bɛ se k'o ye cogo min na su in na nɛgɛ kanɲɛ 21 an na ɲɔgɔn sɔrɔ débat kɛnɛ kan Abdramane Sibiri bɛ ye yan Sibiri Konate ale ni Cam n'Ala sɔnna a ma Ala ka su in na jira an na maaw na bɔ kunpana ka kɛ ni ko caman ye kibaruya misɛnnin wɛrɛw fana b'an yɛrɛ bolo ale ni bankasikaw ka denmisɛnninw cɛ u ye n ka telefɔni fa sɔn ni video la tɛ dɔgɔnɔw a y'an jija an ka bɛn ten an k'a lajɛ an k'a ko tɔ kɛ ni hakili ye sisan an yɛrɛ dama de don pour que nin ko in bɛ se ka ban cogo min halisa Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga si ni kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'a d'an ma a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 21 ni Ala sɔnna a ma.